Kokan kibaruyaw bɛ daminɛ ni Niger ye bi sɔgɔmada in na. Niger bingera kunungo ale pankurujigi kɛnɛ kan. Pankurujigi kɛnɛ in yɛrɛ a maskɛnɛ kɔnɔna ma se ka sɔrɔ nka donda kɔnɔna sa baaraw kɛra ani a lamini bɛɛ lajɛlen na. Bamaji jɛkulu min bɛ n'o ye jeune min ye n'o ye Iyad Agali ye ale ka maaw y'a jira sa k'a fɔ ko olu bolo nɔ ye baara in ye min ye Niger kunungo ka télévision soba la. Ministre min bɛ Wolomasiri Tabako ko kunna ale bɔra ka dantigɛli kɛ a y'a jira sa ko bingali min taara ka ɲɛsin u ka jamana ma juin kalo tile 18 n'o taara bɛn pankurujigi kɔnɔ min tɛgɛ da n'u ka jamanakuntigi kɔrɔ la n'o ye Amani Jori ye Ɲamekaw fɛ yen k'a waleyaw kɔni ma kɛ kɔlɔlɔntan ye maa 13 o tora ko in senfɛ finitigilakaw olu ye 11 ye a la jamanadenw olu ye 2 ye a la maa 4 olu fana jogina min ye Bamanjɔni Jugayɔrɔ kaba su min kɔni yira bɔlɔnkɔnɔnaw la ye u bɛ taa 22 la maramafɛnw caman fana sera ka sɔrɔ u bolo siganama caman minɛnen nin waati na sɛgɛsɛgɛli bolo ma baara bɛ ka kɛ n'o ye a bɛ fɔ marifa min ma sa ko roquette RPG 7 o dɔw yira a ko la min ye fusil d'assaut AK-47 o fana tun b'a la ni grenade ni ceinture explosif ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna min ye Niger jamana ɲɛmaaw ye sa u y'a jira u ka dugudenw na k'u hakili sigi sabula min ye Wolomasiri Tabaw ye o ye ko in ta ba la. République démocratique du Congo bana cɛjugu min bɛ n'o ye Ebola ye ale kɔni kalo kelen a bɔlen kɔfɛ sa a yira ka bɔ kɔni ko su bɛ ka caya a ko la maa 200 ɲɔgɔn ko o de fatura u ka supporter ŋanaba min bɛ n'ale bɛ Patrice Lumumba ladege min ye Ebola bana in kama sa ale ma se ka taa États-Unis a yira sa ka fɔ ko ale kɔni bɛ tile 40 sɛgɛsɛgɛli bolo ka fɔlɔ ni Ala sɔnna ma min ye République démocratique ka ndolata wɛrɛ min na kɛ juin kalo tile 23 a na ye o kɛnɛ kan ka se k'u sɔgɔrɔba don o b'a sɔrɔ min ye a ka quarantaine o fori la kuranko ta na sira fɛ sa farajɛlakaw ka jɛkulu ani farafinna ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan sa fɔ min ma ko Zafiri ale ye kuran ye kuran min kɔni bɛna sɔrɔ tile yɛrɛ fɛ sa dollar wari miliyɔn 176 o de kan ka sigi sen kan min ye farafinna jamana ma miliyɔn 10 olu de kɔni kan ka kuran sɔrɔ yanni san 2030 cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ sa n'olu bɛ cɛncɛnfuga kɔnɔna na k'u bɛna a ɲɛsin olu ma ka se ka olu dɛmɛ min ye fɛɛrɛ min sigira sen kan ka bɛnkan sɔrɔ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛgɛnɔbila kun kan ka kɛ Suissekaw fɛ yen bi a yira sa ka fɔ ko o bɔra a ma sabula min ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi dankan ye n'o ye J.D. Vance ye ko ale ma se ka kɛnɛ kɔrɔna sɔrɔ nka fɛɛrɛ minnu kɔni kun sigira sa ka min ye Detroit Dormuzu k'ale karangadaw sa Amɛrikɛnw fɛ u ka Wolomasiri Tabaw kɔni ye olu minɛnw bɛɛ lajɛlen bɔlɔ bɔ ka bɔ yen o la sa min ye baara kɔni ye lakanako ta na sira fɛ olu sigilen don sen kelen kan bɛnkan sɛbɛn min kɔni sɔrɔla sa tɛgɛnɔbilali ko donkura na fɔ a ko la kɛlɛ la halisa sa Moskukaw fɛ yen a yira k'a fɔ sa ko drone kɔni caman bɔra Ukrainekaw fɛ ka tiɲɛni don olu kun kosɛbɛ kunungo min ye Rusilakaw yɛrɛ ye u ye kimɛli kɛ a ko la ka kibaruyaw ko olu di États-Unis kaw fɛ yen u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Air Force One ye ni ale ye jamanakuntigi ka pankuru ye ko ale kɔni bɛna taa labɛnni na labɛnni min kɔni nin y'a san 36 ye sa a ma taa labɛnni min kɛ ŋunuŋunu kumaw y'a jira sa k'a fɔ ko Donald Trump bɛ fɛ ka min ye pankuru in kɔni minɛ k'a mara cogoya suguya dɔ la Katarikaw olu fɛ yen baabu kɔni bɛ sen na min ye Air Force One ye bi ko tɛ sabula a yirala sa k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ye dɔ kɛ ko a ka falen min ye Maison Blanche maaw ye olu b'a fɛ sa ka pankuru kura wɛrɛ bila a nɔ na n'o ye Boeing 747 ye k'o kɛ jamanakuntigi ta ye sabula dɔ in kɔni san 36 o de filɛ nin ye min ye Lamɛrikɛn jamana ɲɛmaaw ye a bɛ olu ta waati yɛlɛmako ta nasira la nanzaralakaw fɛ bi na min ye funteni ye k'a barika bonyanen n'o ye kosɛbɛ nanzara jamanaw yɛrɛ taara u yɛrɛ sɔrɔ fo 40 kuru la futenikisɛ taara yɛrɛ sɔrɔ fo 40 na yɔrɔ caman na bi kɔni maaw y'u ka sow bila pewu nbɛdaw ni jidaw ni kɔdaw u kɛlen k'olu de matarafa yɔrɔ minnu na fana ji bɛ seri maaw kan k'olu se u taara ka lɔrɔ ka t'u sigi olu yɔrɔw la ani fiɲɛminɛ yɔrɔw caman k'o sigi sen kan ko hali o de la min ye États-Unis kaw fɛ yen sanga fɔlɔ la ni dulata ye miniti 22 sɔrɔ a bɛ fɔ ko dulatilaw ka taa ji min yaasa ka se ka dɔ fara u ka farila ji kan sanga filanan fana o kelen don k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ani funtenila hawta min bɛ nanzaralakaw fɛ yen bi donya in na Amɛrikɛnw ka jamanakuntigi dankan n'o ye J.D. Vance ye ale y'a a yira Israël la k'a k'a kɛcogo dɔn ko sabula ko olu ka jamana dɔrɔn o de ye jamana ye bi min kɛlen don ka Israël kɔkɔrɔma don ko wa ko diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ye Israël bila a mɛnna ko wa k'a bɛ min fɔ Israël ye ko olu de ye jamana ye wa Donald Trump kelen pe de ye jamana ɲɛmaa ye diɲɛ kɔnɔ bi min bɛ k'u ka gouvernement dɛmɛ ko n'ale yɛrɛ tun bɛ Israël gouvernement cɛla
k'ale tun b'a f'u ɲɛna k'u hakili t'u yɛrɛ la u kana na degun ta ka ɲɛsin Donald Trump ma nin waati in na min bɛna na a dusuma kasa ka a nisɔngoya u kɔrɔ ko Israɛlɛnw k'u hakili to nin na kosɛbɛ ko bɛ sɔn ka fisaya u ma u ka sigi ale kɔnɔna na